Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Ka ko ɲuman ni waati ma sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen aw na aw bisimila aw ka wulaya na bamanankan kibara kɔnɔna la ka sanga ni bi juma juin kalo tile 19 san 2026 defu kimɛli jaabiw bɔra bi wulada in na Mali bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ la k'a fɔ ko kɛmɛ sara la mɔgɔ 65 ni buruburu 40 olu de y'a sɔrɔ n'i ye o suma sango ta la kɛmɛ sara la mɔgɔ 53 ni buruburu 2 olu de tun ye a sɔrɔ. Taji ko sira fɛ a yɛrɛ lamɛn k'a fɔ bi sɔgɔmada jɔnɔ in na ko taji citerne 7 ni 96 o donna Bamako da fɛ station ni fo ka taa se citerne ni a bɛɛ lajɛlen kun lakanalen don an ka jamana fintigilakaw fɛ ko mu ye nisɔndiya ye ka ɲɛsin malidenw ma. Tajiko sira kelen kɔnɔna la kulu bɛ tajiko bunakun kan olu ye ɲɔgɔn ba kɛ ka kuma taji a labaara cogo kan. Seko ni dɔnko kɔnɔna la an ka jamana premier ministre ale ye baaraw nun don ni o bɛ tali kɛ an ka laadalako mun bilala an ye tiɲɛna olu tɔgɔla donba o kama. Marabolo kɔnɔ kibaru bɛna taa ni an ye gundam fo ka taa se marabolo caman ma olu bɛ ka mairie ye musaka mun ladon ka o fɔ jamana kɔnɔdenw yaasa kɔmasegin mun n'u kan ka kɛ redevabilité ka o baaraw latigɛ. Kɔkan kibaru bɛna an bila ka taa Niger jamana kɔnɔna la fintigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko aéroport la maa mun nana bi u kan ko u ye u kunbɛn wa ko wulikajɔ bɛ senna ni waati na yaasa ka se ka juguw ka olu susu. Amérique jamana yɛrɛ k'a fɔ u ka fintigilaka mun bɛ Europe jamanaw kɔnɔ k'u bɛna olu ka baaraw ɲɔngiri. Ninnu de an ka wula in na kunnafoli la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a y'o sɔgɔ ko ɲuman jani kibara sara bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma an b'a lɔnna k'a fɔ bi wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 15 waati defu kimɛli o jaabiw bɔra ka bin jaabi mun ni a kɛra sabu ye sifinaka dɔw bɛ yɛlɛ la dɔw fana bɛ kasi la ka sanga ni maa mun y'a sɔrɔ olu sewara a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna la ko taux d'admission national kɛmɛ sara la maa 65 ni buruburu 40 olu de y'a sɔrɔ ko ni o sanga sango ta la kɛmɛ sara la maa 53 o tun y'a sɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko jaabiw o ɲɛna dɔ farala ɲinan san ta kan wa jateminɛ fanba mun fana kɛra a yɛrɛ lɔn k'a fɔ ko forodiw ni o ye sonyɛni ni a walew ye o baaraw dɔgɔyara kosɛbɛ bawo ko an ka jamana minisiri kaw ɲɛsin bɛ kalanko ma u ye wulikajɔw kɛ u ye fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka yuruguyurugu kɛcogow ka a bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka a kologiriya surveillance kun ka girin kosɛbɛ o siratigɛ la ko baara in sera ka kɛ ka sɔrɔ sonyɛni ani yuruguyurugu o dɔgɔra kɔnɔ kosɛbɛ wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra hali jaabiw bɔtɔ la fitini a ɲɔngow ka se ka olu kɛlɛ ka u dɔgɔya kosɛbɛ jaabiw olu ka bɔ ka bin
tajiko sira fɛ Bamako kɔnɔna la nɔ ni tajiko kun gɛlɛn bɛ tile fila in na kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ bi sɔgɔmada jɔnajɔna in na ni o ye bi jumadon in ye ko taji mɔbili 796 o donna Bamako da fɛ mɔbili mun ni a bɛɛ lajɛlen kun lakɔlɔsilen don ka escorter an ka finitigilakaw fɛ ni taji suguya caman mun ni a donnen filɛ nin ye ko a bɛna nisɔndiyaba lase Bamako sigida denw ma bawo ko tajiko kun gɛlɛn bɛ kosɛbɛ o siratigɛ de la DCC maaw olu mun bɛ a kow la kɔlɔsi wulikajɔw bɛ ka kɛ ani maa mun kan ka tajiko baaraw kɛ douane ani transporteurs bɛɛ lajɛlen bɛ ka a baaraw kɛ nin waati in na k'a lajɛ taji kan ka tilan ko ɲuman cogo min na bɛɛ bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo mun ka sɔrɔ yuruguyurugu ani namarama kɛ a kɔnɔ a kan ka taa sira min fɛ baaraw bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen de kan halisa tajiko sira fɛ an ka jamana jagokɛlaw ka minisiri Musa Alassane Diallo kunungo alamisa juin kalo tile 18 ale ye kulu maaw bisimila kulu minnu sigin bɛ taji la kɔlɔsili ni taji baara o kɔɲɔ bunakun kan ni kun bɛ kɛ u ka jalajɛ 24 de ye ka kuma taji bɛ lahala jumɛn na jagokɛlaw minnu bɛ taji ko baaraw kɛ ani maa min bɛ ka a baaraw la kɔlɔsi kuma o kuma ni sigi in labɛn bɛ kulu in fɛ yaasa baaraw bɛ sira mun fɛ laɲini minnu bɛ yen nɔ bilankɔrɔ minnu bɛ yen ka se ka a bɛɛ lajɛlen ka a sɛgɛsɛgɛ k'a fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya minnu bɛ yen fura ka se ka sɔrɔ o la ko nin kɛnɛ kan taji baarakɛlaw ka kulu ani fo ka taa se jamana ɲɛmaaso u ye a lajɛ taji bilankɔrɔ mun bɛ yen taji bɛ ka don lahala jumɛn kɔnɔ malidenw bamakokaw hakaja maaw bɛ ka taji sɔrɔ cogo di ani gɛlɛya mun bɛ maaw kan k'u ye kumaw boli o kan kosɛbɛ ni ka tila ka fɛlɛ ni dabaliw yira ɲɔgɔn na minnu kan ka kɛ ka se ka na ni tajiko ye wa o yɛrɛ k'a fɔ kulu in maaw k'u labɛn bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye jamanakɔnɔden bɛɛ lajɛlen maa mun mana ye yuruguyurugu la o ni ɲangili min ka kan i n'a fɔ sariya fɔ cogo min na o ka da o kan k'a ka kan bɛɛ k'i fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa tajiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ taa an ka finitigilakaw ka bolo kan ka sanga ni juin kalo tile 17 ye arabadonya an ka cɛfini tabaw jɛma mara kɔnɔna la u ye wulikajɔba kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ kɛlɛcɛ minnu ni olu bɛ duguma sira fɛ duguma kɛlɛcɛw k'u ye hiri kɛ maa juguw kan bamanciya walenjɔ kɛlɛtigilamaw maa minnu tun bɛ k'a lajɛ ka gɛrɛntɛ ni damatɛmɛwale ta ka ɲɛsin population civile ma finitigilakaw ka ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw o ni jugu ninnu ye accrochage u karila ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa ko an ka finitigilakaw ye susuli de da jugu ninnu kan k'u gosi ni ka bamanciya walenjɔ kɛlɛtigilama maa ninnu u maa 30 ɲɔngo ka o bɛɛ lajɛlen daji wa ka moto 15 ɲɔngo ka o minɛ u la u ka mugujugu ni o ye ani fo ka taa se u bɛ baara kɛ ni minɛ minnu ye mugujugu bɛ dilan ni fɛn minnu ye ka o caman b'a ka a minɛ finitigilakaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ye ni baara in kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn jija ani cɛsiri ye yaasa u ye kalikan mun ta k'a fɔ k'u bɛ jamana kɔnɔdenw ni an bololafɛnw lakana mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka o jaabiw bɔ ko wa ko malidenw ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ finitigilakaw ka wulikajɔw k'olu bɛ ka giriya fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa mali sibiri ɲɛ kelen kana to yen juguw bolo ka juguw kɛlɛ nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa maliden n'a bololafɛn bɛ se ka lafiya cogo min na seko ni dɔnko kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaaso ye donba mun bila sen kan ni o ye don 2 ye kunungo alamisa ani bi juma k'a kɛ bilankɔrɔw minnu dira an ma tiɲɛ ye olu tɔgɔla donba n'o bɛ tali kɛ an danbew ani an bɛnbakɛw ye taasira ɲuman mun yira anw na o kɛnɛba in kolobon karili a kɛra kunungo CCB kɔnɔna la n'a ɲɛmaya tun bɛ an ka jamana premier ministre bolo journal division Abdoulaye Maïga ka fara minisiri caman ba kan minisiri min bɛ ka baara kɛ Mamu Dafe ani diɲɛ magobatigi min bɛ an ka jamana kɔnɔ diplomatiw fo ka taa se ladalamaw seko ni dɔnko tigilamaw donsow ani kɔrɔdugaw ni a ɲɔngow an ka dugutigiw kuma laselaw ni o ye rekotaratiw ye bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ in kan keba mun bɔra o la an bɛ te fan fɛ ka jango lajɛ an bɛnbaw ye danbe maanifinya taabolo ɲuman yɛrɛ dɔn ni jogo ɲuman minnu to an ye tiɲɛ ye olu kan ka lakɔlɔsi yaasa ka olu kalan sifinnakaw kun u bɛ se ka maanifinya taabolo ɲuman bɔ cogo min na ka ɲɛnɛmaya ɲuman sabati sabula bamananw b'a fɔ ko ni maa min y'i bɔyɔrɔ dɔn i taayɔrɔ ko t'i kamana gan o hakilina de kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaayaso ye nin donba ninnu bila sen kan k'o kɛ danbe minnu dira an ma tiɲɛ ye o tɔgɔla donba kɛnɛmu baaraw n'a labɛn bɛɛ lajɛlen bilala sen kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso fɛ a baaraw ninnu doni ɲɛmaya kun bɛ minisiri gale bolo journal division Abdoulaye Maïga jamanakuntigi tɔgɔ la
ni kelen kan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n bɛ foli bila ka se an ka ladalatigiw n'an ka dugutigiw n'an ka trésor humain vivant n'an ka donso aw dansogo k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ mun kan bi an ma kɛnɛ barikama don kosɛbɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ kuma caman an bɛ mali kura mun ɲini na n'o ye jamanaden bɛɛ ka laɲini laɲini mun sabatira ala barikara ANR kɔfɛ assise nationale de la refondation parce que jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ kuma caman an bɛ mali kura mun ɲini na an bɛ fɛ k'a sinsin f'an ka an kɔ don k'an bɔra yɔrɔ min na k'an miiri t'o la n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan ka kan i ka danbe i ka laada f'i k'i sinsin o kan kosɛbɛ o de ye mali kura en tout cas an bɛ mali kura mun ɲini o de ye jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini parce que o de ye maliyɛn bɛɛ fana ka laɲini o hokumu kɔnɔna la ka don bila don kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ɲɛsinnen bɛ an ka cɛfaso tiɲɛ an b'o kɛnɛ kan bi journée du patrimoine vraiment a k'an ka ministre fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo o baara in na. an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ka kɔrɔfɔw la a ko an bɛnbakɛw ye fɛn nafama mun to an ye tiɲɛ ye nafolomafɛnw ka fara hakilina ɲumanw danbe ni yɛrɛdɔn ni wale ɲumanw kan bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ni wulikajɔ kan ka kɛ ka ni tiɲɛ ninnu lakɔlɔsi k'u tɔpɔtɔ o de la ko bɛɛ kan ka kɛ danbe kɔlɔsibagaw ye. général d'armée Assimi Goïta kabini transition daminɛ a ka laɲini kɛra nin kelen de ye ko fo danbe ka sigi so f'an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka segin an ka tabiyaw ma donc o de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in waleya donc an bɛ jamanatigi fo dante foli min na ka ministre Gali fo ka gouvernement fo olu de sɔnna ka nin don in ta nin don damadɔ min ta k'a di donsow ma k'a di kɔrɔdɔgɔw ma k'a di ɲamakalaw ma k'a di bɛɛ ma fa tiɲɛ n'a bɛ fɔ ko faso tiɲɛ ko fila don a bɛ ko fila laɲini tuguni fɔlɔ ye mun ye o ye kalifa ye kalifa n'a bɛ wele tubabukan na ko emprunt faso fa bɛ taa ka emprunt de to yen n'o ye kalifa ye donc kalifa jumɛn kɛra an ma bi n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka sini dilan an bɛ se ka kalifa jumɛn di an denw ma jate filanan ye mun ye tubabukan na u b'a wele ko emprunt tɛgɛnɔ anw tɛgɛnɔ ye jumɛn ye faso ye min kalifa an ma an ka bɔli waati kɔnɔ an ko an bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma cogo min na ka ladalalamɔgɔw ŋaraw ɲamakalaw k'u jukɔrɔma tinti walasa u bɛ se ka n'u ka nin wagati kura in na u ka baara bɛ se ka sabati cogo min na o de nana ni danbe kɔlɔsibaw ka hakilina ye donc an b'o baara dilan an b'aw fo aw sɔnna an ye baara daminɛ nin y'a tile damadɔ ye mais depuis kalo 8 an bɛ baara in na mɔgɔ fɔlɔ minnu sugandira u bɛ kɔnɔ yan k'u fo dante foli min na an ka chef de quartier b'o la an ka dugulakaw b'o la an ka jeliw b'o la donsow b'o la donc o bɛ mun yira mali kelenya kɔrɔlen a tun bɛ kɛ ten de bɛɛ de tun bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka na faso kuma bɔ bɛɛ se ye min ye bi fasoko de don i k'o kɛ. ni donba ninnu dalali kɛnɛ kan an ka jamana seko ni dɔnko maaw ladala dugutigiw ɲamakalaw donso soma donma ani laada dɔnbagabaw kɔrɔdugaw ka taa se an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen seko ni dɔnko ladalako ladalafɔliw ka taa se a ladala dumuniw ma nin bɛɛ lajɛlen dɔ tun bɛ nin kɛnɛ kan ka mali seko ni dɔnko yakubaya kosɛbɛ. musakako sira fɛ an ka jamana sɔrɔko minisiri so ye maa dɔw ka sɔrɔw n'u ka nafolow ka olu ka gɛrɛntɛ bi u kan n'u b'a wele ko ka gele maa 12 jalaki bin bɛ maa minnu kan k'a fɔ k'u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin bamancawale ni juguya tigilamɔgɔw ka kulu ma i n'a fɔ jinimu ani FLA o maa ninnu ni maa 12 ninnu ni a caman walima a bɛɛ lajɛlen sigin bɛ jamana kɔ kan an bɛ waati min na ko bi bolonɔ bilala sɛbɛn dɔ la ko arrêté ka sanga ni juin kalo tile 18 ye minisiri so in fɛ ni o ye sɔrɔ bosɔrɔw minisiri so ye ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni maa ninnu jalaki min binna u kan o de ye u ye dɛmɛ don bamancawale ni juguya tigilamɔgɔw ma u ye u dɛmɛ u ka baara la ni o ye apologie ye o farala u kan ka se ka bamancawale ni juguya walew ka olu lapasa o siratigɛ de la ko ni musaka tigɛlen a fɛlɛw bɛ ta k'a da u kan wale don
kalo wɔɔrɔ kɔnɔ wa dɔ bɛ se ka fara a kan ko nin ye sira ye sira mun ni an ka jamana ɲɛmaaso ka tɛmɛ sɔrɔko minisiri u y'a ta ka lakana ko ka a kologiriya yaasa ka fara finitigilakaw kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka an ka jamana kɛlɛ walima ka jamana juguw ka o dɛmɛ ɲangini bere mun ni u kan ka da o kan sɔrɔko sira fɛ ni o waleya dɔw de ye wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ka jamana lakanako ka a sinsin an ka jamana ni Hindu jamana ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la kunungo premier ministre général d'Uzon Abdoulaye Maïga ale ye Mali ni Hindu ka jɛɲɔgɔnya n'u b'a wele ko forum Inde Mali ka o kɛnɛ kan kɛnɛ mun ni an ka ministre premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyalen don bawo a tun bɛ yen nɔ jamanakuntigi tɔgɔ la général d'armée Assimi Goïta bawo ko an ni Hindu ka jɛɲɔgɔnya fanga ka bon kosɛbɛ an bɛ jɛɲɔgɔnya la sira caman fɛ wa ko nin bɛna kɛ sababu ye ka o jɛɲɔgɔnya ka o kologiriya wa ko an ka minɛnw ka se ka bɔ ni o exportation ye ka taa Hindu jamanaw kɔnɔ jagoko siraw fɛ an ka se ka nafa caman don an ni ɲɔgɔn cɛ ka o kologiriya musakakow ka se ka yakubaya jago sira fɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ o n'a damataw ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya wɛrɛw ma kumaw b'o la o de kan kosɛbɛ Hindu ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko a sewara bawo ko nin kɛnɛ in b'a sɛbɛntiya Mali jamana labɛn bɛ ka bolodiɲɔgɔnmaw kologiriya halisa n'u ye jɛɲɔgɔnya nafama fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na kiriko sira fɛ an ka jamana kiritigilamaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni kunungo alamisadonya ye k'u ye maa fila ka o lasago kaso la bawo ko maa fila ninnu yera gɔrɔjɛganiya o baaraw de la ka sɔrɔ an ka jamana sariyaw kɛmɛ ka o wale ka o kɔn an ka procureur minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bɔlɔ sira koɲɛw olu kɔlɔsili kama walima kojugu min bɛ kɛ bɔlɔ sanfɛ ka o ɲangi o kiiriso de y'a yɛrɛ k'a fɔ ni maa fila ninnu u yera gɔrɔjɛganiya wale la ka sɔrɔ an ka jamana sariya kɔnɔ a tɛ daga o de la ko u y'u lasago kaso kɔnɔna la mandat de dépôt DCC maaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ka sanga ni juin kalo tile 11 u y'a yɛrɛ k'a fɔ a bolofara min bɛ Bamakɔ kɔnɔna la nɔ ko u ye tɛgɛ da taji bilayɔrɔ dɔ kan ni o ye stock ye ko taji bilayɔrɔ mun ni u kun kɛmɛ ka a dilan ka sɔrɔ a ma kɛ sariya kɔnɔ o ni ɲɛmaasima bɛn a kan bawo bɛnkan ye mun ye taji kan ka feere sira mun fɛ i n'a fɔ jamana ɲɛmaaso y'a fɔ sira min na a kan ka taa o sira de fɛ maa si man ka bila nkɔrɔ yɔrɔ ni o ye dépôt ye ka o dilan i yɛrɛ ye ko compagnie dɔ de kun kɛmɛ ka nin taji yɔrɔ in ka o kɛ o de la DCC maaw taara tɛgɛ da o kan ko y'a yɛrɛ k'a fɔ u b'u ka yɔrɔ datugu wa o ni ɲangini min ka kan fɛlɛw ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sariya sira fɛ ka se ka o ɲangini lase u ma marabolo kɔnɔna kibaruyaw bɛna taa ni an ye gunamikaw fɛ yen nɔ fo ka taa se Bafulabe ani Kucala ma ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen mairies ye u ka kɔmasegin kɛ jamana kɔnɔdenw ye bawo baara mun ni a bɛ kɛ sigidaw kɔnɔ musaka mun bɛ ladon ni o ye recette ye maaw bɛ taxi ni fɛn minnu sara a musaka bɛ bɛn mun ma a ka kan san labanw na mairie ka se ka kɔmasegin kɛ dugudenw ye yaasa u bɛ se ka dɔw ka nafolo donna da mun fɛ ani u ye nafolo hakɛ mun bɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɔnɔna la gunamunkaw fɛ yen nɔ u kun kɛn bɛ ka sefa wari $153 u kun kɛn bɛ ka o de makɔnɔ ɲinan san kɔnɔ nka k'u sera ka $129 u ye o de sɔrɔ kɛmɛ sara la ko u ye 84% kɛ wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa halisa ka maaw wele maaw bɛ se k'u ka salen ni u ka nafolo minnu kan ka sara mairie baaraw la Bafulabekaw fana fɛ yen nɔ olu ka jate kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maaw ye wulikajɔw fana kɛ ka se ka nafolo caman ka o sara wa fɛn min ye Kucalakaw ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kun mago bɛ nafolo mun na o tun bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari miliyari 10 nka ko jateminɛw kɔnɔna la miliyari 1 ani miliyɔn 600 u sera ka o de sara kɛmɛ sara la Kucalakaw u ye musaka mun sara ko o ye 62 ye 62% wa ko nin baara in bɛ kɛ jɛlenya de kɔnɔna la yaasa ka se ka dugu galabu foni dugu bɛɛ lajɛlen ka se ka a ka baaraw kɛ wa ko hali dugu minnu bɛ yen ni olu ka salen ni musaka sarataw cayara Kucala marabolo kɔnɔ u y'o dugu fɔ ni o ye Dereso ani fo ka taa se Bugoro ko bɛ kɛ sababu ye ka se ka maaw galabu foni bɛɛ lajɛlen ka se ka t'i ka salenw sara mun bɛ kɛ ka marabolo ni sigidaw yiriwa Mɔptikaw ye seko ni dɔnko don mun taara k'a kɛ bilankɔrɔ cɛnw olu donw ye ni ka a tɔgɔ da ko ka an dɛmɛ k'u lakɔlɔsi o don minnu ni u laɲɛnamara an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka daminɛ alamisa juin kalo tile 18 la Mɔptikaw olu ye o don laɲɛnamaya ka ɲɛmaya to
mopti marabolo ɲɛmaa bolo ni o ye général de brigade dawula danbɛlɛ ye fa maaw bɔra ka caya mopti ladala dugutigiw mopti seconde dɔngɔ tigilamaw ani fo ka taa se mopti ka bɛɛ lajɛlen bawo ko nin ko in n'a fɔra ko ladala ko n'a fɔra an danbe bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la k'u ye nin baara in fɛnɛ kɛ ka sanga ni san 2026 san 2027 seconde dɔngo ni mara ni kalan o san o kadara kɔnɔna ye ɲoro kaw fɛ yen nɔ hakilina dɔ bilala sen kan yaasa ji sanuma ani ka sigida lakana o mun bɛ kɛ sababu ye ka na ni basigi ye dugu kɔnɔ o baaraw kɛra marabolo kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko maa caman nana ka bɔ marabolo fan caman fɛ ɲorokaw fɛ yen nɔ ka se ka na jalaja dɔ kɛnɛ kan jalaja min na n'u kumana ji sanuma bɛ se ka sɔrɔ cogo di lakana bɛ se ka sinsin cogo di ka sigidaw lakana ani bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn ni keleya kɛ i hakilina ko ye jango mali ni moritani dancɛ la kalanbulon ni hakili falenfalenw ani hakilina ɲumanw fɔra marabolo kɔnɔna denw ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u hakilina bila sen kan bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye yaasa sigida ye ni marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ja cogo min na gawukaw fɛ yen nɔ maa mun ye u sigiyɔrɔ bila olu tɔgɔla don ko journée mondiale du réfugié o baaraw kɛra gawo ko kɛnɛ mun kan gawukaw y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan maa mun y'u sigiyɔrɔ bila bɛɛ lajɛlen k'i hakili tugula kosɛbɛ a yɛrɛ lamɛn k'a fɔ gawo marabolo ɲɛma ani fo ka taa se HCR olu maaw ka bolo ɲɔgɔn de kɔnɔna la u ye nin hakilina in bila sen kan ko ka dɛmɛ don maaw ma maa mun ye u sigiyɔrɔ bila bawo gɛlɛya b'u kan a gɛlɛya mun dɔ bɛ tali kɛ balo yɔrɔ ko finiko ani kunsɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ka i bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka ni maa ninnu dɛmɛ o de la a yɛrɛ lamɛn k'a fɔ bɛɛ k'i hakilinaw kɛ ka fara marabagaw taw kan sankaw fɛ yen nɔ dɛmɛ taara k'a di maaw ma maa minnu bɛ lɛmara kɛ sefa wari miliyɔn 5 o de dira lɛmaralaw ma lɛmaralaw ka kulu min bɛ sankaw fɛ yen nɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ONG Helvetas ani Swiss Intercoopération u ye dɛmɛ ta k'a d'u ma yaasa u bɛ se k'u ka baara yiriwa cogo min na musokulu minnu bɛ nin baara in na ani fo ka taa se a jɛkulu u bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko u nisɔndiyara bawo k'u ka lɛmara kɔnɔ u kun mago bɛ musakaw la ka se ka lɛ balo ni a ɲɔngow ka se ka u ka bagan mara in k'a yiriwa ko ni dɛmɛ tagara ka d'u ma a bɛ kɛ sababu ye u ka baaraw bɛ yiriwa u bɛ se ka sira sɔrɔ ka u yɛrɛ ta u ka musakaninw ka se ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye kɛbamite fan fɛ ka sɔrɔ ka taa kɔkan kibaru kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ko wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sitan sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Niger jamana kɔnɔna la ka sanga ni kunungo bingalikɛlaw olu taara bin ni mun kɛ Nigerkaw ka pankolo jigiyɔrɔ jori amani kan fintigilakaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na bi dɔ in na maa mun ye u baara in kɛ u ye maa minnu daji wa wulikajɔ bɛ sen na ka se ka maa tɔw an'u ka dɛmɛbagaw kɔnpilisiw ka olu ɲini wa ko fintigilakaw kɛ mɛ ka wulikajɔw kologiriya faaba fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa ko nin waati in na pankolo jigiyɔrɔ baara bɛ ka kɛ a cogo la situation bɛ contrôle la fintigilakaw kɛ bɛ ka lakana sinsin fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko faaba kadenw ni o ye Niger faaba ye bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baaraw la ko basigi o bɛ yen nɔ Congo RDC jamana kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Kinshasakaw ka cakɛda minnu bɛ RDC olu kɛ bɛ ka a laɲini k'a fɔ kɛmɛ sarala cakɛda minnu nana baara kɛ RDC dugukolo kan u ka 5 ɲɔgɔn k'o di RDC ma ka sɔrɔ ni waati kelen na baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu b'a la k'a fɔ ko o baaraw ka se ka kɛ a nɔgɔni yɛrɛ kan cakɛda ninnu b'a yɛrɛ k'a fɔ k'u k'a lajɛ ka kumaɲɔgɔnw bila sen kan yaasa bɛnkan kelen bɛ se ka sɔrɔ musaka mun kan ka sara jamana in ye Ghana jamana ye farafina jamanaw ka olu bisimila kunungo alamisa kɛnɛ mun kan n'u kumana kosɛbɛ jɔnya kan bawo ko jɔnya tile la
nanzaraw ye gɛlɛyara min gɛrɛntɛ mun ta k'a ɲɛsin farafina jamana ma ko ka se ka sarali kɛ o la o gɛlɛya mun ni u taara n'an ka dugujukɔrɔ nafolow ye ani fo ka taa se u ye maa caman jogin u ye maaw hakilinaw ta ka maaw hakiliw tiɲɛ u ye wale ni wale mun kɛ sarali kan ka k'a la cogo di ani fo ka taa se musaka mun n'u kan ka sara farafina jamana ye a bɛ waati jan bɔ farafindenw minnu bɛ jɔnya kɛlɛ la olu tun bɛ ka nin wale in ka kɛlɛ k'a laɲini sarali in kan ka kɛ ni o réparation ye jolibɔn wale jugu minnu kɛra ka ɲɛsin maaw ma a ka réparer o siratigɛ la kɛnɛ in kan maa fɛn fɛn tun bɛ yen ni o ye kulu min bɛ jɔnya hakɛw ko olu kɛlɛ kama o y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka kan ko in tuma minnu na ten sa maa minnu n'u ka kɛ ka kan a ka di u ma ka sarali kɛ Zimbabwe jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ kunun ko alamisa ko u ye sariya falenni mun kɛ k'a fɔ jamanakuntigi ka fanga ka bɔ san 5 la ka taa se san 7 ma o sɛbɛn in ni o y'a sariya in ye ko u ye a baara bila sen kan bawo ko a kuma kun kɛn bɛ a bɛ waati jan bɔ nka nin waati in na u y'a baara bila sen kan ka se ka a baara latigɛ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka a sɛbɛnfura tɔw kɛ k'a kun cɛ jamanakuntigi ka se ka a ka waati ka kɛ san 7 ye k'a bɔ san 5 la. Kemi seba ni ale lasagon bɛ an bɛ waati min na ko bi Surafiriki jamana kɔnɔna la ka sanga ni ko ani a denkɛ ko sɛbɛnfura kun bɛ u bolo mun ni a kuma tɛmɛna visa expirelen ka sanga ni nin waati ɲɛ a ka sɔnalobagaw kun kɛmɛ k'a laɲini ko ka a bilali kun fɔlɔ la ni o ye liberté provisoire ye a mun waati na yɛrɛ k'a fɔ kiiritigilamaw ma sɔn liberté provisoire ko in ma o y'a yɛrɛ k'a fɔ kalo na ta in de a ka kiiri jaabiw kan ka bɔ n'a kan ka segin walima n'a ko kan ka kɛ cogo min na nin waati na yɛrɛ mɛ k'a fɔ kɔni liberté provisoire ko kiiritigilamaw ma sɔn o ma sini y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna yɛlɛma don u ka kalanko la kosɛbɛ bawo ko ka bɔ san 2021 ka taa se san 2025 ma sini y'a yɛrɛ k'a fɔ kalan cogoya 12,200 o y'o programme bɛɛ lajɛlen de bɔ yen sanfɛ kalanw na u nana ni kalan cogoya kura 10,200 ye ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw nouvelle technologie bawo k'u ɲɛ b'a la k'a fɔ a ka kan u ka kalan cogo kɔrɔlenw bila ka bin diɲɛ bɛ sɔrɔ cogo sira mun na nafolo sɔrɔ cogo min na ani fo ka taa se diɲɛ bɛ gun min ka bin ko bɛɛ lajɛlen kan ka yɛlɛma ni diɲɛ taabolo kuraw ye o de la chinois yɛrɛ k'a fɔ kalancogo kɔrɔlenw u b'o bila kalancogo kura ninnu u b'o kɛɲɛ ni diɲɛ sira kuraw ye Amérique jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye lajɛli kɛ ka a sɛgɛsɛgɛ o ni Europe ka fintigila ka ko baaraw bɛ cogo min na o de la ko kalo 6 nata tɛmɛnenw na Europe Amérique fintigilaka mun ni olu bɛ Europe jamanaw kɔnɔna la ko u bɛna a bɛɛ lajɛlen lasegin bawo ko bɛnkan mun ni u b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛnkanw bɛ ka kun cɛ wa Amérique jamana kɛn tɛ ka a laɲini yaasa ka se ka bɛnkan in kɔrɔkɔrɔya ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa Amérique ka lakanako ka se ka kologiriya fintigilaka minnu bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka i jija ni Amérique yɛrɛ ka lakanali ni a ka lapasali ye ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kuyɛyɔrɔ la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan lase aw ma k'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don ana a y'aw sɔgɔlen to jani na nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele min y'an sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'aw bɛn nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ ka kɛ Kiba Jalo fɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do